فاستجب لنا لا إله إلا الله حتى تخرجرونا وبالحق أنزلنا وبالحق نزل محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم وآمنوا بما أنزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة يوسف مكية وآياتها 110 ني سورة يوسف قرآن سورة انتاني فلانا دو بيدور نسبانا دو جيغلي ayan kemen dan gelen kelema kemeni bi wolobla ay kelema ba kelen ani kemi wolobla ani bi konondo anduru ba kelen kemi wolobla bi konondo duru bismillah ay kumata harafu ba wolobla ani keme ani muga anduru ajigira yoromi o makande بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را أنا الله أرى ما لا يرى الخلق أقوال دي علي علي بفيني دام في انتوي تلك قلت مسالمي الله أعلم بمراده بذلك تلك نقفلين آيات الكتاب نندي كتابك آيوي المبين ni o bangale do walma bangali bado femi abe film black chien black keneka ka anin galon de france ka banyona ni sura inda mi nyami mbe ani suran ci namboro la o en nabi mam ga qiso farla nyonga ola bad nabi nyong wolobla o ga qiso faraw konana nin dunye nabi mam ga qiso dore la nyum fana do ani fana ka kira dusu sumana ay femi yena bi mansuro kamino mo surun ni mo jongo torola akata sinoyi fenga mimba asoro akam mo go torola minunga surun ani minunga jang kisan nun galani nafay minye kiraga wede yalasa analla dege nuye aslamon alla dege nuye ka jogo ngangiya nu jogoyi kirabi ke kafuli baye nabi nyimam gadda fale ko village lenye nin sora nyere jigli sabu yahuda ude kiranyiga sallallahu alaihi wasallam ko ambaro nyogonya kabo yaqub ka konyema ana de ani yusuf ka kibariya nin sora femba ala kaminin na faula min kordaledo ani kodon na min kordaledo min didon maka jatili da jukoro ودوكو خالد بن معدان كو يوسف سورة مريم سورة كو أرجنا دوم بنيانا جناي أرجنا كنو أطاو كو ما دمنين سيت سورة يوسف مي فو أتكلا ما كلا فيها كثر أما بسم الله إنا أنزلنا أن يقرأ نجم قرآنا كلام فيني عربيا نوي عرب كاني لعلكم كقرآن كي عرب كاني نعت نسبة لا نعت لزوم أبي دمي كترو عرب كاني ما nga okorte koni momo kelema nana kono ko be arabu kanyi akoroto nga arabu be ofode fenfe nana kono arabu bo bela jelefo no to sijilu wote arabu kanyi mishkatu wote arabu kanyi istabraku wote arabu kanyi sijilu nana kono mishkatu nana kono istabraku nana kono nga arabu be kuma nini bela jele naam naatu nisbatin la naatu luzumin arabiyan korode nam yala za au magangau ana hajile kama na fam nahnu an naqussu ala qasasi ambe barola nyuman kala alayka ega bima nifenye awaina nanyo wayi ilayka kanaima Al-Qur'an. ema ye masdar de akoro de bi haina ko on bina
manton temenenw nga kibariyew kalan ka banga i ye bangali cogo ɲuman na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛma Yusuf u ka kisa in o kɛra kisaw la ɲuman ye fɛn kosɔn n'o bɛ a la kabini kɔdɔn ni kuma nafalenw na ani faamaw ka taabolow la ani ka maralidenw ani karamɔgɔw ani musow ka feere tigilenw ani sabali tɔɔrɔw kan ani tɛmɛni ka bɔ a ma tɛmɛcogo ɲuman na ni min ye juguman k'i la i ka tɛmɛ ka bɔ a tigi ma ka n'i yɛrɛ bila fɛ ani o tana kabini kuma nafalen na n'o caman b'a kɔnɔna na. Nam nam an bɛ nin kuranɛ de waaye ka da i ma e kɛra ka ko ni jiginni ye ɲɛnabagatɔw dɔ ya ko n jigilen t'i kɔnɔ dɛ e kun t'a dɔn ko nin bɛna kun ta hali a zini hakililangolalen kɔni kun bɛ ka b'a ma alakira sallam a bɛ ka kibarali kɛ ka bɔ maafolow ma ani maa labanw ma o ye o kabako ko in maana o ko dogolen fɔ in o ye kira ka kabako dɔ ye ni ala ka ladɔnniyali ye kafaka bil ilmi bil ummi mu'jizatan fil jahiliyati wat ta'dibi fil yutumi مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله اكبر بصريتيغو كواي وسني دوني كسري مكلا وي كابako ri dambe e fi fana o ri make kabako koy akumbe kalambalu fana den nyogonche ani fana katla ka jogonyi yatimela nam تمامي قال يوسف go لأبيه afa yaquba ma يا أبتي ya nifa إني ne رأيت أحد عشر يا abati bil kasri dilalatan ala ya al idafati al mahdhufati yawdu bi abati de kundo ngake abati wala ya imbinendo nam inne ne tani kelenye adolo ani tle ani kalo ne oluye sujudi bawe ye aruya oye ka fenya sogola aruyatu oye ka yinyana na fara ko ruyatu doron oye nye ka yeli ngaruya oye sogo ka yeli akera jumasu ko ka bena asubadulma do yere ko le sakali ayasala si santan fla do yere yake sangola bla do ko tan wala bla ni nyeli ani afaka ana ka nyon dalajeli ni fay ani balma misra min bo nyonje sambinani do ya chaya oye do ya doya ola tan kele dolo kisi tan kele we dolo nun we tofo jariyanu tariqu zayyalu qabisu amudani fulayqu misbahu sarruqu faru wathabu zulkatfayl ayo odolowe nam aya bela jelenye ujigna gabo sanfe ka sujudi bi ale nam qala yaqub go ya bunayya ya ndeningo la tasfur yaka kani ga sogo ingala goy kani ga sogo infore ala ikhwatika ibalmawe fakidu kana kala ibalmaw kan fakidu niyo ke bi dabali laka ye kaidan dabalila inna shaytana bi dabalila kanyini ka abali o dabali ulu tisega abali o tisega abali ngo dabali bi sonki senge dabali bi songa esenge hal o masika abali inna shaytana igado ko shaytana aduwan shaytana jugude goye lisani arama denye mubinun aga jugu ya bangalendo de fajtabeka rabbuka
نعم أكون نجوا عند الله يجتبيك ربك إما بسواندي ويعلمك إما بالدنيا من طائر الهادي كمن السقوف فشرننا ويتم نعمته إما باك النعمة دفا عليك إيغان وعلى آل يعقوب يعقوب دونجوغا كما كومينا فشومي أتمها النعمة نندفا على أبويك إبان مبلغا من قبل كغنم بلا جيرين إبراهيم دكودو وإسحاق أني إسحاق إن ربك إما حليم دونجلادو حكيم مساكيري بنندو وكان آيات limonga sogo e chendere sogo ere jo yoro ka bon sramaya kono ko sobe ade ko sallallahu kira sallallahu alaihi wasallam akumbe sahaba nyini ngane dugu jera jonun sogora wala suro ay munye ni minye ibala kala ala kirai aw ba kalama ala kira sallallahu alaihi wasallam aga jihadu nunat modula abaga sogo konfo makanda leli ala kira kuma na yemi nya yafo ako nyai ando na maka o chokele ndela ako bay hudi kelela ako nye misie ako misi ko kan wolondan min femnu fora lube kerani sogori halsa o chokele ndo arruya salihah juz'un min 46 juz'an min an-nubuwah ni mami nye fenyu manyi ikala kali ikanu ngonye diado mami ba fachari anyeka iba la fotiye nga ni mami nda fo anyeka ichogodole ni tora ka ga soko fo adoye obe boda min jirila adama nila de parce que ne ba fachari chogo jugula doron na ala ma fadika bikete dogo ko soko bi komina fa bi kono kamandela ni iya facar ni cogo min ye abi jigino de aw nam bismillah zalikana ayatun abadi dalugera yusuf la ikhwatihi ana balmaun isailina jinni ngale jalawi kaba ko chamande buka kula tamanse chamande buka kula nala ko abi minge juguya ti se ka bali fere juguni jamfa o ti se ko bali de iblis liga bara de chini ma yoro nyumon yoro baw wakati be ale ba nyinde ka soro lu nyon ci yusuf gele ganin sogonye fago ko yusuf gana fo mai banin jini gumbe o yaani fo balmo e ko adogoni ndum ga ko so la fendulo ko fani ko fa bi ga dogode ko adalaje aka nyininga ko dogoni wele ya nyininga ko nyewla go jaja am fayriti am fiu so la ka commencer ka jamfaw ni nambaru ani fere jugu damina nam nimbe parce que jarabu ye escalier ndi yara madima ko jarabu ye escalier ndi وهذا يعني أن ما حدث إنما يلفت لقدرة الله سبحانه فقد ألقي في الجب وأنقذ ليتربى في أرقى بيوت مصر يسوع كنت سكلمو مصر سو لكرت لنا فنين نسابودي آيات نقرأ ودي كوا na farako kabagodo ale be nim gudai na no ale ka Allah ma misra mfa maka sokono odinya ne kabagodo ayatu bina qur'ana kono ni mana sabadi ayatu abina qur'ana kono ni koro sabadi ayatu do be ko ayatul ayatun kawniyatun ya damvin kabago minye damvin ye kwa kile odoy kala odoy su odoy kile re konona odoy ulu afoma ko ala ayatul kawniyat owe sray katro limaniyama
ka don ga fako daliba mi nunda ori Allah subhanahu wa ta'ala bari emana dam fe ngi doron udlale min la jogo na karite ka tasi mana daliba suru lila bil ilmi daruri hal mirita la ibado ko daliba bala ni femba fofo noy femba du timena aya kaba ko aya mi flana aya koro flana we mu'jizawi al khariqatu lin nawamis mu'jizan minum bi anga ladan nun chan kala ladan nun faraga boyin kiraw bina no mi yala sa una kanda ugalla sili chenga ka bala mo komena bon tasma mi no labana ka fen sumale ani ka ke kisi ibrahima ma o de tasma ka lada abi jenni deke ngani ay tasma sumara we ka bago wede ani jimi ni o chira awa nabillahi musa nam هكذا وهناك المعنى الثالث لكلمة آية ما نسبنا ويقرن آية قرن آية بنا نين ما نسبه نعم يوسف كسرى كبو بلمو كدبالي ما شكومي ويكبغوي أني نفوكو مي كالا كرا دوسوس ما كم يافو شكومي ka adusugum basiki fana akana segeci aga moga juguyala muhammadi kana jigiti ala bi deme naka jin anaka se ala ka deme fana kana kurta kuro eni mamin faralimbiga comme na qur'ana comme chugumi amasitu man tadkhulu jannat kadru ayandama ay mirula akado ka foko yusufu alayhi hera basru gila baw chaman timeniko yusuf ka khibaren bela jelenya da makabako de yusuf dominu nyasro adon kelengel na bela jelen kira adama kabako bade akatisabe bismillah tumami qalu mana ko lisailina sailuna jon yin galige flanga fumi ni yahudiya usu ku kana yin galige kabo yusu ka konyama doko ko de nam tumami qalu nugo la yusufun wa akhu ana balmage ahabbu ulude kana lindo ila bina kata an fama minna an wa nahnu an tigiti usbatun an ye jamagulu ye inna abana an fa labi dalalin abe filila mubinin no bangalendo yanno aw be balma kelende o bebe fa kelende la nga gobe balma bike fani ba ini mi fani bala yi balma do tuma do la balma bike abi fala ati bala tuma do la balma bike abi bala ati fala yaquba den tan flagundo wolobla olugume bala nani awa nam ulu bakunye fly zalfa ani bala fla ogunye rahilu demi yusufu ani banyamin akuma nasa nam ako qalu la yusuf wa habu ila bina mina ko yusuf de kadan faye katinanka allamu li sabaqa isma yusuf jaa li tawkid la yusuf ko wallahi inna abana yuhibbu yusufa wa akhahu akthara min hubbihi lana wallahi an fa bi yusufi ani banyamin katinanka wa tawkid la yati illa bi saradi kar ni mo be khabaru di ni tawkide kuma abi balagha don chukumi o basiro ibi ka dimi ma aba fe ka nakarde ko bon dugmana ni nyorola ay mi ga di e ba fe de ka fa manga ke ko
ayiwa donc sisan a b'a yɛrɛ k'u fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ Yusufu ka ko la dɔ b'a a laɲini ka tajiru sɔrɔ Yusufu la dɔ b'a fɛ ka masala in nɔgɔya k'a fili kɔlɔn kɔnɔ ayiwa naam ثم انتهوا إلى أن يوسف أحب إلى أبيه منهم نعم بسم الله يوسف بالما نا بالما ولو باكم فاتورا فاوركم دووركم تقولوا جووركم تلا فوفا bon on va to jako ani den bo chugola fa bi kafige we afi ani masala nyore ba fi hayatna lewmiya halanga bidon yere muso min den fila b'a bolo ni muso in fatura jako ebi de bi hakili to den nun fana ba ye ede ton nun baw be yen babu jantula mais u fana babe e min fana babe e ado we ko ne bare nam ayola nam hubu fuleni kanu fuleni fendon abe dusukunde la Umar ibn Khattab de la ka fo Umar ala kraye akon ne bi fe ka teme fembe ga fonyere ala gara ko matikeli mena join fo ni ikanne kanu ka teme hali yere ka Umar ko sta kon ne bi efe ka teme hali yere ka o kira yere jati kanu de o de sunna kanu e o de awa sunna batuli o to e o kira yere jati kanu de sallallahu alaihi wasallam nam mana سلامة بألا كلا كانوا بعقله لأنه يعلم أنه لولا مجيء رسول الله لما عرف حلاوة الإيمان هكذا نعم أي يوسف فغا ولا كافلي أرضا دوغل لا أبيكم أفانينا لانغولونيا لكم أو وتكونوا أو بيجي من بعده يوسف فغالينغو قوما ماوي صالحين نوي مانيماوي قال قائل بنا كسبغي وغانيلما بيجا alaka min be Yusuf na face no de gera sabe ka uluta yobo yaba nani de Yusuf la uluta kene bi fere gama nyuma ya ngoro ide kene bi fere unu face bara nyite ma werla uluko jago ya ni chimi mbe anulu blala de guno la ko mbe awana te malunu che Yusuf gotna ya rabile ugala nyini gerande nam qala qailun kuma badogo minhum kamilula la taqtulu yusufa agana Yusuf fagwe abite kafili ya abadul jubbi kolon yoro dibilenna yastaqtu ba'du sayarati tama bado natumu in kuntum ne au gera alina ani afa chefara like bawe qalu na ba fe kana fa che di fara ka bonyona ka yoroma jeng ka ba fala ati se ko yoro jamana abe fere ke dron ka yoroma jeng ta fili yoro do tisag mile ya nyini ba di tele ka ay chomi ngajita lo ko ni manan jidala lu bay qalu ugo ya abana ya amfa malaka munde biye la tamanna ni da undana ya ala yusufa yusufuga wa inna lanasihun an yakun ronjewde ay arsulhu yusuf nege abita sinogo fe abi sufi entmandola abu uba geru yerela bi fendumanu ndama we warmiso ndama yusuf nu kelengel na belajelen jara adaru la kanu dafalen sabadra unu nyogonche utoro nege ni ndela nu bita loñi ni wala nu bita felilla yusuf bañi ni gata unofe ma obi ban don la sa u jora unu Yusuf bita ko titafu bawai ko bita no fe Yusuf ko ko mi da fa ka ngono ka ya tanga dore ay ko anti takito atara ko bawo ko ni tan ko no fe amta kana
inaya ne ma fungi gon nun toy chodo nunare abe korola ja abe falaje corona yi ñoo fala ñu ko ina naga tor fama ko ba muna eti da'auna ando ni ga kola kana do nan do ni jesa am bi saka juguma ngi ando la chodi wallahi anti fuy kala ni ñu mayati naw ma kelen ne ni may fu to bi ka lame aw de ko sa ko be ya fu ko nam arsilhum ikabla mana kafara aunga wadan sini yartai ato akata anno fe ne ala dugu nyumanje dongo da bin norana anna kata sa nam yartai akata ratu yeri abita nyenaje ayaptai abita jirde undum nam wal abita nyenaje fa inna abita jirde undum abita nyenaje wala den se mana dag ngogono shimobe wala ga wati ga jirde lube fi epi abinyana je fana nam wa inna la labiruna nye tangali bawde lahu andogoni nye qala nam faingo nam inni akonne la yazinuniya abendimi an tadhabu aw gataga bihi ni yusuf ye wa akhafu ne besran an yakulahu zibu surugu kanana dun wa antum aw ghafiluna kasuru aw ye nyinan bawde anhum kabama qalu ani zirku kuma ga boale dalade ale kuma ga ni fure kuma jarabut lono mene kuma gande parce que avec na ya ko yu kala ngalona ko o hagil kun tek su ko yew fugu mena kuma woro be kuma be fangu kun des ko fo ngale ko suru kana do bismillah qalu uko la in akalahu zibu wallahi ni suruge yusuf dun wa nahnu kasoro an musbatun an gamalin koron jamagulu inna an izan ogma be la khasiruna an jera ma kasara lenye ma bunene nyedere falamma dem sengelendira ma tan flama ma tan gelen dem sengelendira bi mo tan kamalin koruta ne surugu nana ngo surugu be bangele ne du surugu wa bi do awni yon jaa to bi surugu fagage surugu kon tisega nindu ay ko to kutala to angata na surugu tadu nam falamma tumami zahabu nu tara bihi nai wa ajma'u nu tigiraga an yaj'alu ukafili fi ayabatil jubbi kolon yoro dibilenna wa wa'ina anye waidi ilayhi kadurama latunabbi'annahum ko yusufu kolon gonnana ayni waidi rama dimisinya gonnana kala duniya ko ebina demse ebina balman no jabaru ya bi amrihim nuga koye hadha ningoyi wa hum kasuru ulu la yashuruna utadon gabo binage wa ja'u Allah akbar yalla kali mami ni bora na e kata ko gono o commencera o ba toro o ba gosi fuk mena nyini gafa Allah bana bi kulo abe demeyini yahuda ko yala aw mallaydu tani ko fo atafa ekmana aina nae kolondala uya filin fala kolon ngono adlona ni kolon njiriye uya ka dologi bo ubina noro ni joli
kuma na nasuru ka aba a norogona ye kana a fere tige noye a ko malimanw a ye n ka doloki segin ma n bɛ n yɛrɛ suranna ye o ko a ma e ka dolo 11 wele ani tile ani kalo u kana doloki don i kana kɛnɛ ɲɛnajɛ a ko a bɛ kibaruya ka fɔ Ibrahima kisi b'a ma tuma min n'u y'a fili tasuma la naam u y'a sama ka bɔ a ka finiw la Jibril nana ma ni doloki ye kabini arjana ka hɛrɛ finiw la a y'a don a kan na Ibrahima y'a di gaduru Isaka ma Isaka y'a di Yakuba ma a y'a don binana kabini warje la a y'a don Yusufu kan na malika ɲɛ o de don a la d'a ma tuma min n'u y'a fili yan o ye kolon kɔnɔna jɛya ye o de ye doloki min n'a y'a ci ka fara nisɔndiyali b'a kan naam annahu la yalqa ala mubtala ila afa ni kun ye doloki bila jarabu fɛn kan a kun bɛ kɛnɛya jalahu bihal malgun naam malika nana n'a ye fa ajlasahu alayha naam a y'a sigi a yɔrɔ la yen nɔ فقال الحسن Hasan ko لما ألقي يوسف في الجب tuma min ni Yusuf fili kolon kɔnɔ عذب ماؤها a ji jara وكان يغنيه عن a طعام kun bɛ jɔ dumuni nɔ na والشراب ani miniji ودخل عليه جبريل فأنس به Jibril donna kan a y'a ɲɛnajɛ فلما أمسى tuma min ni wula sera نحر ليذهب hatta naam a ko k'a bɛ taa فقال إنك إذا خرجت a ko n'i bɔra استوحش ne bɛ ɲɛnafin فقال a ko إذا رهبت من شيء n'i siranna fɛn dɔ ye فقل يا صريخ a kuma na nin المستسرقين duwawu in ka ɲi ya sarikh al-mustasrikhin wa ya ghawth al-mustaghisin wa ya mufarrij karb al-makrubin qad tara makani wa ta'lam hali wa la yakhfa alayka shay'un min amri وجاءوا Yusuf balmamu ya jira ufala فلما ذهبوا ya jira ufala ko bitani denye titana e basirla bita kata nyena jilla ani jirren dum note takum warati ala ubolo ni ote bismillah nam وكذا نعم وجاءوا يوسف بالموننا أباهم أفاما إساء فطر مجنة ولا سف وادلا يبكون وبالك كسي دبي عمكما ونانا وبالك كسي دونغلا دوكو كا كوروري كوبي كويركي كسباتوي sabseke awa do kasrula do bi ku yede kasbato bari kasab ke joron hine ka bon ko jugo alni kasitima ani jora joro sugawla adola kasibina ina qalu balmogo يا بنا yamfa إنا an ذهبنا dagara نستبق amiga nyogonda وتركنا يوسف an yusufu to عند متاعنا an ga mina yorono ya nga finuwe فأكله الذئب surugu fan ya dun وما أنت image بمؤمن dana ba centiya baye لنا an ye ولو كنا hali ni an kɛra tiɲɛfɛlaw ye وجاءوا ko inna dhahabuna nastabiqu ko an taara an bi ka ɲɔgɔn dan an kun bɛ ɲɔgɔn dan de la de ka ɲɔgɔn dan boli la an kun b'o de la ɲɔgɔn dan dun kiiri bɛ cogo jumɛn de la sariya la ka ɲɔgɔn dan tafsir al-Qurtubi ale bɛ kuma yan nɔ ɲɔgɔn dan in b'a bolo
Qurtubi ko cogodi ako silamau benaka ko nyogondan ko ati daga na ya soro ay kipu da ala nyogonda ka kipu da ala ko oti ben nam fo nyogome de la ani so ani bien Shafi ko na bora nun sabala nyogonda ka kipu da ala ko ye sobonde ate ben ka kipu da nyogonda na bora nun na ko sobonde de ko ate ben do sorola ka foko adan so kursi doronde ko kipu bisega da kursi kelen pemna ko so kursi temene amasala nye anafaka bo nam ya lakali kabo ataima kafuko kipu dali fembela jelena ko daga leda nga kumai otise kalabla bari kasabuge qimaru harameledo bewodo binas وقالت ويرا قوله نعم وقالت ويرا قوله نعم لأن حمله على الأموم في كل شيء ako oya kumai uye kuma sagaka kafuka kumai nati labuli kanguni kotinya tufam josira نعم لأن حمله على الأمور في كل شيء يؤدي إلى إجازة القمار barika sabuge ni ko abi daga fembi la jelena o labana sobon yer fana bina labanga daga وهو محرم باتفاق so odun haramelendo ni bila jelenga bengai ako la ju sabqude nyogon lanti daga sola ani nyogomela fo aga dande foala damin odonedo ani awa dam fana ga do foala awa abi kursi ke gata yoromi ako fo ako kerni fana bo chugala nyogon nanti daga le fana la fo danga don damero ga don kumana abi damero me ko fana ga don bien mi nabi kernu ke na ay fana ga don aw bien fana ga don nam ani nonya kami surulla مشترط حسفا أو إصابة nam nasro soroli model mi fana abo fana ni fo nyogoni kanni niya surutande odi soroli niya surutan odi soroli والأسباب ثلاثة ako nyogon daw yere siguro masabado ikado ka fo nyogon dan ay fo ma ko kipu nyogon dan sara ay fo o ma ko sabaku arabukan sabaku de kipu ye ko kipu ikado ko siguro masabado kipu do be no ibasoro nyema do bodi fama jorotigi barajinna do mo were bodi do fama do bodi kabla ga marade on yonche o kipu do e walma barajinna do badi hal ni oti fama ede nga oti o barajinna mbe kipu da awa kursi kala no yonche o kipu bo o barajinna yere kana fulo de la wala ni min gara premier igasoro o basoro ka min ganga do mo donedo ni gara premier ni fenka tabidima ni ma min gara ko mbagay man ni min gara ma min gara premier o bata o kipudo beno ma min yer flabi be kursila
olu yɛrɛ de b'o da olu dɔ la kelen de b'o da mɔgɔ fila min bɛ kursi la kelen bɛ kipu da ka so wɛrɛ fara a yɛrɛ ka so kan maana ka maa wɛrɛ ka so fara a yɛrɛ ka so kan u bɛ sɔrɔ ka taa kursi la n'u taara kursi la ni min kɛra premier ye o b'a ta ale min yɛrɛ ye kipu da n'ale kɛra premier ye ale b'a ta ni a y'a da ni maa min cɛ n'o de kɛra premier ye o b'a ta wala ni min yɛrɛ ye kipu da n'o de kɛra premier ye o b'a ta naam agada ni do in fana de kɛra premier ye o b'a ta n'ale yɛrɛ fana kɛra premier ye ale b'a ta naam a ko fɔɲɔ tɛ min na k'a fɔ ko wa mɔgɔ kelen k'a bɔ ni maa kelen y'a bɔ o tuma na ni min kɔni min mɔgɔ wɛrɛ de kɛra premier ye min ni kipu dali ba tɛ kelen ye o k'a ta o to fɔɲɔ t'o la o faamuyalen o bɛ bɛn a modèle sabanan ye min ye dɔnnikɛlaw fɔra ɲɔgɔn kɔ o dɔgɔlen n'a dagabaliya la o de ye an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan an bɛ ka 50 di dimanche nata ye an ka kursi kɛnɛ sigi misaliya la quoi ka waati dɔ fɔ an bɛ ka 50 di an ka kursi kɛnɛ sigi ni min kɛra premier ye o b'a ta an fila bɛɛ de ye wari bɔ ni an fila de fana ka so bɛ kɛnɛ kan ni min kɛra premier ye o b'a ta yala o fana bɛ cogo di aw naam ateledun a ko nin ɲɛ in ti bɛn a y'a faamu mɔgɔ fila ka wari bɔ u kunna ka u ka sow bila kursi la ko ni min kɛra premier o b'a ta ko o ti bɛn fo u ka sabanan fara u kan min ma wari bɔ i y'a faamu arabu b'a fɔ o sabanan in de ma ko muhallilu arsala labana abe darsu min kala o ye nin darsu de ye ataja ala bainahuma muhallilan gorte do de koy fuga so sabana fara ko so flanka muhallilu korto foyo ko ka so sabana fara o ka so inga u ye so sabana wele ko muhallilu o kore munye comme aw flama na kera khemaru ye gagné perdu terde ni aw fila mi wari ba okuna na aw fila de kursi nje akera gagné perdu arabu ba fo dem ko qimaru o sharia ma jeno e nga na ay mo sabana farao kan o ma wari bore bo o mo sabana mi fara aw kan adangana lenti aw bolo ko aw ka sobo ko soda voilà aka sunu ko so bebe catégorie clé de la donc na ayo o fara o kan o kuma na abibe o kera dagali bay aw ye mana o farali aw kan o de kera sabe ka ga ni mbara ndaga orgo ka fo so sabana o to fo blede o bisinga fo de ko muhallilu arsala kalana na amani yoro fa ba aw wa mi de ko muhallilu e fengore de fi muhallilu de fengore koy muhallilu fule so de e koro so sabana ala o de muhallilu no sabana fana wari boni no sabana wari bo fo nan naga faraga mi ma wari bo akorde mo kelenga e awla mi ma wari bo no fo far la kandro o mana gera awa o kera muhallilu e ko o bebe na ga fo fana bibe ni muhallilu ko no baw ni ñonje dron basital ngani muhallilu ta aw ni ñonje ma were du makifu da aw ni ñonje aw yere de ya ka bulu do kuna ka waru bo ka awa kursige ko gadi ma kilima o e gagné perdu o so e khimari sharia ma jeni o e don gala famba ka fola naam were ni ayatro alayso sabanantigi na le ka so de kera premier ma folo ni ma flana ule wari min bo ika do ka fa ali kelembo fla be la jelenta
wala ni nun fila dɔ la kelen de kɛra premier ni min kɛra premier o bɛ sarda fila in bɛɛ lajɛlen ta a yɛrɛ ta ani jɔn ta a b'a fila bɛɛ lajɛlen ta a banna ne de y'a ɲɛ kuma banna ɲɔgɔn dan in ni so ye bɛn kɛra kan kipu bi da o la ɲɔgɔn dan ni ɲɔgɔn min ayiwa kipu kan ka da o fana la kuma cogo do la ɲɔgɔn dan ni tireli fɛn ninnu ye bon kipu dali o la bɛn ma kɛ o fana la ten nka dɔw ko a bi da o la komi hijazi dɔnnikɛlaw b'o fɔ cogo min n'a bɔra o la sa ɲɔgɔn dan tɔ y'a faamu komi n'a fɔ ka boli sentegenijɛ ka taa kurusi la o bi bɛn sariya la ka boli a senw na ka taa kurusi la o bi bɛn sariya la alakira sallallahu alaihi wasallam ani aishatu adalla ka aishatu wele ku ka taa kurusi la alakira ni aishatu abdallahu anha u jora ko an bɛ boli ka bɔ yan ka taa nin yɔrɔ karisa masina la u ye kurusi ta boli alakira ye aishatu dan siɲɛ fɔlɔ la alakira yɛlɛla la ko n y'i dan tuma min ni aishatu y'a ye ko kira ko a fari kɔrɔbayara dɔɔni aishatu ko ko ɲɔgɔn dan ye ko an tɛ segin a kan a ko an ka segin a kan alakira ko aishatu ma ko ka segin a kan u seginna a kan u ye ɲɔgɔn dan aishatu ye alakira dan sallallahu alaihi wasallam aishatu fana yɛlɛla la ko don tɛna bila nin nɔ la sa nin don tɛna taa ni ɲɔgɔn ye sa alakira ko tɛ sallallahu alaihi wasallam alakira don dɔ fana la n filɛ ka nin boli min fɔ de nin kɛra alakira ni aishatu cɛ u sen de la quoi u kun tɛ yɛlɛn ka fɛn kan o b'a yɛrɛ ko a bɛ bɛn sentegenijɛ kurusi foyi t'a la sariya la bon min ye filanan min ni alakira ye kurusi kɛ ani a ka sahabaw cɛ o kɛra mɔgɔ saba kurusi de ye alakira ka so alakira yɛrɛ yɛlɛnen b'a ka so kan ani abubakar siddiqi o fana yɛlɛnen b'a ka so kan ani umar ibn al-khattabi o fana yɛlɛnen bɛ a ka so kan u taara kurusi la u ye kurusi ta alakira kɛra premier ye aw dɔn nka abubakar siddiqi o tugura alakira la ko salla abubakar o kɔrɔ o salla in kɔrɔ maana ale ka so sera kira ka so sala yɔrɔ la sala ye ajuzu de ye quoi a kɔfɛ woro quoi u kun ma ɲɛ ɲɔgɔn na alakira sera yɔrɔ min abubakar sera o kuma na umar ibn al-khattab sɔrɔla ka se u bɛ ale dan ɲɔgɔn dan in silamɛya la baasi t'a la o de kosɔn ninnu ko anw taara an bɛ ɲɔgɔn dan u kun bɛ ka ɲɔgɔn dan senna boli de la k'o senna naam bisimilayi ko an ye yusufu to an ka minɛn yɔrɔ la awa suruku y'a dun nabiyulayi yakuba ko subhanallah a ko suruku ma hali sen ni bolo to n'a b'o ta ka n'o jira ne la a ma doloki to a ma sen to a ma bolo to a ma kunkolo to n'a b'o ta ka n'o jira ne la ko a ye doloki to koyi ko doloki dun o ye doloki bɔ o y'a jira a la o nɔrɔlen bɛ ni joli ye ala bi ko de fɔ an ye ko waja'u yusuf balimaw nana yusuf ka doloki kan ni joli ye joli ye ngalon de joli yɛrɛ kɛra ngalon ye koyi bakɔrɔni joli ye sinani dɔ de kan tigɛ ko joli kɛ ka doloki nɔrɔ yakuba fana ye doloki minɛ a y'a bɔ ɲɔgɔn na a ko nin suruku in fana ye dakabana suruku ye dɛ ka ne den calo ka bɔ doloki kɔnɔ k'a faga hali ɲinɔ a tɛ doloki la hali farada kelen a tɛ doloki la
ne mun sugu ye ne ma ni ɲɔgɔn ɲɛ fɔlɔ dɛ u ye ɲɔgɔn lajɛ kelen ko dɔ kori u ye ɲɔgɔn kori ko t'a fɔ ko bingannikɛlaw de bina kan an k'a fɔ ko bingannikɛlaw de bina kan k'an ma sɔn k'o fɔ k'an sugu kuma fɔ de kelen ko k'a da de a ko ɲaami Yakuba ko ɲaami a ko bingannikɛlaw bina kan ni bingannikɛlaw bina kan olu bi bi a ka fɛn min nɔfɛ o y'a bɔla fɛnw de ye n'a y'a sɔrɔ o tun ye tiɲɛ ye u tun bɛ taa n'a ka doloki fɔlɔ de ye ko ma fiya n b'a fɛ k'i kan'o fɔ u yɛrɛ y'a dɔn tigitigi k'a fɔ awa Yakuba ye u ka nkalon dɔn naam Yakuba ko kelen Yakuba ko suruku y'a dun a suruku bɛ min suruku jumɛn de ye ne den dun u taara suruku dɔ minɛ ka na n'a ye ko nin de ye den dun k'a yɛrɛ filɛ nin ko ala y'an gɛrɛsɛgɛ ko an y'a sɔrɔ Yakuba ko suruku n bɛ ɲininka ni ala ye e de ye ne den dun wa a ko Yakuba ne m'i den dun nabiɲumandenw n joli haramalen bɛ anw kan ne ko n nana sinji tugu de la ne bɔra fo yɔrɔ jan de kana yan nɔ n nana sinji tugu de la n balima dɔ bɛ yan nɔ n famana ma n nana ɲɛ d'a kan ninnu ɲɛnɛ minɛ ka na na ɲɛ n t'a dɔn fɛn fɛn to a ko ye ka taa i ni ce ni baraji suruku ye sinji tugu suruku hinɛna a balima la k'a famana ma aw ye adamadenw ye aw taara a balima fili kungo kɔnɔ ko suruku y'o dun naam Yakubu ko a bila aw niw de masirili kɛ aw ye ko dɔ la a y'o kɛ nɛgɛ ko ye sabali de ye o cɛ ka ɲi sabali cɛɲɛ jɔyɔrɔ tɛ min na o de ka ɲi saburun jamilun wa khayr ka sabali cɛɲɛ na o de ka ɲi diɲɛ ko nɔnɔ n'o tɛ ne suruku kun y'a don Yakuba kun bɛ lafiya o bari ka sababu kɛ annabi ɲuman de don a bɛ jarabu bɛɛ lajɛlen ku naam ala ale de ye dɛmɛ ɲini fɛn ye fɛn bɛɛ lajɛlen kan n'a bɛ ko mankutu Yusufu ka kɔɲɛw la taamaden dɔw nana ni Yakubalakaw ka ko ye sa Yakuba yɛrɛ kɔni wulila a bɛ ka kulo kungo kɔnɔ a bɛ ka weleli kɛ kungo kɔnɔ Yusuf ayna anta Yakuba bɛ ka yaala u y'a fili kolon min yɛrɛ kɔnɔ Yakuba taara tɛmɛ kolon in da la nka ale bɛ se kolon in ma waati min a y'a sɔrɔ basigili kuma minnu fɔra Yusufu ye kolon kɔnɔ kolon fɛn ɲɛnama minnu tun bɛ yen saw tun bɛ kolon in kɔnɔ fɛn ɲɛnama minnu tun bɛ kolon in kɔnɔ olu ko ɲɔgɔn ma ko he ko nin ye Ala ka nabi ɲuman de ye an bɛ ka to an nɔ la an kana lamaga an kana na tɔɔrɔ se nin ma Ala ka lazaba kana jigin an kan olu bɛ tɔɔrɔ nɔ la malika jiginna ka ɲɛnajɛ a kolon in kɔnɔna na Jibril ko a ko nin ye denmisɛn mankan ye nka nin mankan in tɛ mankan gansan ye dɛ Yusufu a tora o damakasiw la u ye ni nana ka na a ɲɛnajɛ u kɛlen ka ɲɛnajɛ kolon in kɔnɔ sinɔgɔ ta Yakuba bɛ weleli kɛ waati min ko Yusuf o y'a sɔrɔ sinɔgɔ y'ale ta kolon kɔnɔ Yakuba tɛmɛna a m'a ye n'a kun y'a sɔrɔ sinɔgɔ t'a la dɔrɔn a kun b'a fa in ka weleli k'a mɛn k'a ma mɛn fa taara yaala ka sɛgɛn balimaw yɛrɛ bɛ fa nɔfɛ u bɛ k'a ɲini nka u ma sɔn k'o kɔnɔ jɛ fiyewu u sɔn kun jara kojugu o kɛlen Ala y'a kɛ Ala y'a jira ko wajaat sayyaratun taamabaga dɔw nana ka bɔ Madiyana u bɛna taa Masra u jiginna Kan'ana kolonda la olu y'u ka jitala ci Maliku bun Zuri o de tun ye ninnu ka jitala ye Al-Khuzai ale ye Madiyanakaw dɔ de ye o y'a ka juru filɛ jigin kolon adla dalwaho a y'a ka juru filɛ jigin kolon kɔnɔ a ye juru filɛ jigin yɔrɔ min Yusufu dulonna juru la yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na
kumana ay juru sama juru giriyala ay sama giriyala ay jiya sama gabo akele nga sunya dala qala aku ya bishra ya ne ganni suja wele we majazudi ganni suja ina ne njadi hada ni demsenye pati ni demsenya ni demsen do tigele de anye da cikanyi atugu ko kuma awa kuma na kuno brada kene do abarasi o kamse na yele miseninge norobi yelengo kabo ayele nyiuna na kuma na ikado ka foko yelembe bo akuma nyun yonche kuma ba kurma fula masi alama dambe sida alama dewna min cikanyi yusufi fo anguntigi muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi ale tasu turalen gumbe bil haiba nisrani ni kunya yek misra ali munazzahun an sharikin fi ma'asni wa jawhar rusul fi ghayr muqassim ya lak rasul sallam nam هذا غلام ni kamaleni ni أسرهم na bul fardiko ala kirga ma'gudula law asma'u yaqub ba'da malahatin fi wajhihi nasiya al jamal al yusufi aykoten ko cemi gume muhammadullah ni ku yo dojira yaquba la ko ko men yusuf ko nam وأسروا we adugo بداية martandisiye والله ko martandisi do ko nam hakaza wasarru akhfa amrahu jaa ilayhi bida'atan bayan qalu hadha abduna abda wa sakaba urido yana ga senno we ake uka martandisi tamaden non do ya dugu nyona hakaza yusuf balmawna na kana asro nunu ya amina awa ukama ko bismillah amina fi join ikundo jonya koro de ni mi kundo jonya koro ami faya ni adola ni kundo jonya koro yahuza kama ni kundo jonya koro obi fi sayima nunu mina tani yodola adola alaba ifale nyumana nam والله ala ale de don gelaye ni fenye ni yusuf balmo bi go bara balmo yusuf fere ni songoye no jasilendo dorome damado no jajetilendo dorome muga wala min doy ikado horon songote horona de imana horon fere ni wari ikado ka dogala odigo to nango sawani vaccine horon songo harameledo horon songo ti horon hali horon mana yere di ima kwale join kayere ke join am marali join la harameledo aw horon mana join yurdo ayre la atimna ni horon mana adendima konye ni ndima ikake jonde nye yere parce jonti wolo ikado ko ke join harameledo tika ide nam وكانوا yusuf balmo kera زاهدين bamba kari bagawdoye yusuf inna وقال الذي parce que lukum dafe aka toyinde lukum ba fede aka bo yanu fa kana na yekwa okoso bi son ka fere songo bela nisan gela ere kuma songo di kuma da ma gata na ite badu bala nyini famba ye yorma janli de ka bo fama mada mena dun tura no ni fa na nayi luka barabi chan nam وقال الذي mako اشترى no yusufu san من مصر tamini misran dugula امرأته we kitifiru de no afu mako azizu nam مرادي amusoma amuso induro oba fo mako zulaika nam agiri ni meswawu e ka sigili bunya de asigiro bunya abi sigi min jifeno amina mina chuko nyumana iga bunya asa bisega ben أنيانفانا antina ninge ninjonde nge komina fo amba istighlalu mana nafa sorojon ko fa ka baraki anyi jonya baraki anyi annamba sarawala no oti anta blo barawla ambina minge dron ambina joro bade di amma atufiya andu sukunga kanu
ko odo dama kan dusukun waladu falidatul kabidi ikaro den o dusukun fere de donc ni den bina ke an dusukun fere asa bisagabe أن ينفعنا den gan nafa أو نتخذه wala nga somina ولدا denye وكذلك sabu ayasuru zalika kunya isogola ay aziz misra aleyo de sogola ka ke ma cinyilen bay da kabana den ya fam zalika yare kunye magharibu masake demso de masake demso de gundo bon akumasun cesima nga kele ngani sogonye afurla misran nga azizuma bari ka sabu ke ay sogodo yi o sogo mieza uya kunyo mabo kana azizuma tumami anye dale aka no kitifirinye anye dara ka romi akonne mi sogola tani aw ko duna kwama ko iye minye sogola oten yesa nga ninde bina ke sababu ye ni ino bi nyogoli o bayira ko alere furli kete firuma agundo ede ay sogo minye akun yusufu de sogola aw nam كذلك ay sur kete fune ngudde densro borogede kunna gudde densro wa kadhalika o chuwende la ko mina ban yusufu gisi ka bo fagalima balma do kunga hakilla ya fagali de anya gisi ka bo ma ya fili kolomi ngoro anya gisi ka bo ma anya azizi fana dusukun hinala ako wa makana anya basigilige yusufu ye misrandu golola kadhalika o chuwende la fuka sefe manasiroma ولنعلمه أن يلسعنا لدنيا كمن سقوف فجرللا على سبادو أكاكوكا غزمان سنجاما وتودون دي ni ala ko ka be min ke ala bo ke ala majamu ala yan waju ni yoro la de ni ala ko ka be ko min ga na ko be ma min ge minye abo ke de ma si setola wallahu ghalibun ala amri ale ayi ko dolotan kelen sujudala ale ane kalontle ulugo ko bo bali ko ba fili ko longono ko ba fa ko ba na fa chefara me ala ko ka be minge ala bi se ka kede foyti ala bali ka ke nga chamanti ore don ode ba mbla nyo asidi ala ode ba mbla nyo njugu ala ode ba mbla kele dabla balla dongo do kele dongo do fonyo andalen dala ka sebaya dila ko dunya la ko abi mingi abuki nam tumami yusuf sera aga seme gelem masi asi sera sambi sabon masa an yusuf son kirela no ko don wa ilman ani famela dinala o kera ka kon aka kira yerenye ko don ni famya ni adamadiya yerin bina jogo nyuma mo kanga minga ni manga minge o ke jogo nyuma anya ake ode demsengegu anya ke demsengegu aba don fana do fa abo fando abe aba ko nyedo nam كذلك ako osara linjo yala ambe nyumangela osara minu nyanu yeroma mimunye ani sabali ani ala donye yala galla daya ga danfeuna ka wonyi mangela bela jele sarabaye nyuman sarabaye kabalaro antura ujwala ujarabu noira ujara obi noya wadimi jarabu ya kumbo yusuf ga cenya kira jarabu damade yaka wara wadatu allati muzufana mu yusuf neme nyini wa yusuf be musunga sungono ayzulay khaye ayan neme nyini kabaire kuma abituko kuma dum faye ko aga buluma ngolo anyela ko nganye de nyen chikany ye ningany ko be bara kuma no mo faye ka ke kuma la jengene mo faye ati singa kuma bla aba kene reka
abi gerala bu doro ko ñona nam وغلقت الأبواب mana atoro ne men nyini na awa tora bisa wa ghallaqat labwab ayaga masayasu bila jilin sugo ka beso katla ka laje yala sora bi amaso la mi ngi karaw parce masagu luga la da yode ube do sominu ngono ibasoro do nda kelen dala komina ko kibaru bugu fennu ibido dado fe ibitla ka dado fe fokata se sonye fetama ay dan no bela jelen sogo o chogoyala akelenga dawu sogo aka muso nyede kunye flanga fude boli batla kundo boli do siglembe no ay fini do biri o nyedala wa qalati ago ita wele libe laka ye ne labe ye mi wele man de men nyini o kun gara ko damnala ngasano ne men ma nyi bilede agara hita laka qala hita laka ngoni yasur dogo burala nam qala yusuf go ma'adallahi alaga tanga benono chere Allah igado ka fuyu kumade aramaden iga fere bela jele mana ba aniga se bela jele mana ba ibi sinzi se kelembe minga ode ala tay bari yusuf lenye ni muso nye abade ni muso ni alam kamina ncinini udurogale minyona yusuf yere kunte muso koni chego meri ale ni muso nje ngala ni muso njarabi hakilawer nana alela yusuf krowa elenko no e kanui o kanui tienre la akumake akerola mais o manga kete parce que ka don horon bi se ka ga jomso nyini nga horon muso o ti se ka se aga jonkema dilango titime horon muso na ka jonkeche o tibe ayo daga kumanga ni hakilen ta chosila o do ko yusuf ko ma'az Allah ko ala ka tangagi be nenochi de ningu nyokuma bari awa ala jomba bolo ni ko ala kira ma ko ma'az Allah abana o do ko so ala kira sallallahu alaihi wasallam akunye fama dendo nyini masa dendo akunyo nyini furula ala ke uyadam muso indira ala kira sallallahu alaihi wasallam muso dakavana dendo kundo mo be muso ko ni siram ni ulu belajelen kun dafalen bala bu fa ko jazibiya o jazibiya min gume muso ina ala kira muso ko ko chere la ko ni ala kira ninda ko ambe bi gala ambe bi ke awa galo muso yano awa bara muso ko ni ko o tesama nini mache bon muso do ala kira muso do no yamba muso do o yigire ni muso kuraima ko ega konyo ga nga gesuina ako mbena kuma mfie ibe hakitola ni ala kira gira lila na ko kabi sima ni ba fika ke baramso iga dawla sura ambela jelenga iba ko a'udhu billahi minka ni ala kira ko kabi sima dron iba ko a'udhu billahi minka muso re kortola ala kira ga nali koro sallallahu alaihi wasallam bari ala kira kun kadi muso nye kojugu bari ala ka kirado bo o koso le muso bi bara soro kirafe ni dakurunya minye no foraye ya ba muso bana ba hagil do lagi muso hamina no kelema nye kosobe andi su jalemba ala kira donaka kira bulu da kan yoro bi don ako a'udhu billahi minka ala kira ko uzda bi mushir ilaqi bi ahli kuyi tanga ni fembaay dere ti kaso am furma bobule waaw nakay da kunas awa ya kire amanya fay ko amanya fay asar ko banam ko mo muso mata bile bani ya je dimena wala muso mana nya chogo kele yayi ngoni ko obende wala ni mo bawde dubare do benata ni kele ende ko bede
ala kan kisi innahu igadu gafo ni sambagan rabbiya makedo asama kafo joma ko ala ka joma ko a makedo o ye kuma taabolo do ye nam asama suwa aye nga sigili bonya igadu gafo konye zalimuna ndoyni kela ote ni yoro soro de jena kela wallahi ka koti nyay bolo foti dafan jena kela bolo ne jena ki ka nafolo minti ku kada nafolo minga abicha ne ya ki ka da dawla minga abicha jena ti ko nyana may masibe barate ko sebete fi surtout musufurle ka maki jamfala o cika jugunu ko to bela jele nam walaqad hammadi والله بعد زليغا منا ليوسف ambato nesi na chuko me afo chuwel na tew ambisruka nyefulike moyo ولقد همدي والله بعد زليغا منا ليوسف يوسف فرحمنا لزليقا ننن كنتي نايا مكدلو جلني habata gonte habata be wama biha habata de sito putengwa wala wala qad hammat bi abe bihina kuma jure bala basanu wa hamma biha lawla an rabu rana rabbi abe fa abana kuma fajar bana mo be kuma chaano note warsika kalansira ale tafsir ke ka bambio kuma kilende nimbe kuma kilende wa hamma biha lawla an rabu rana rabbi da amma ko maada layo mo ko damina la o fara ko damina la bon no fara ko damina la wa hamma biha lawla an rabu rana rabbi ayala ga daluye o ya baliga hamena agma hamena nae na kumbe hamena na kuma alaga daluye nga kuma ayala ga daluye akwa maada la ayala ga daluye ya bali abana kuma daga fa ko yusu hamena re ay kulsu fonde hadise minu mo wulu salente wulu si salente mana tsikanye chosila ya fammo bi kuma chama fonda bi manga hakela yanno hali woli juggo an santi so alaga ma kerengren go an saw tiso koke awbena fu kirama o chamañ Quran ne si dadron ya facer tonya ni bolo ya ibaye prophète Allah bon tafsir chogala ankara mo ba afan chogomi lahama biya mi no bifo do bi nyin ngali chaya worola ko ela ga do sori Quran ko do no bi biwa ko non est ce que la mama fam foy ma fara Quran ka am bi sika mana fam chogomi ulu ba fo chogo de la ko am bi sika mana fam chogomi do ba abike do kono ime do rebe lago siliki wala do be lago siliki kan nennu nu kuma jugu fo nu uga silafana mambon a doni nunna ngaw nyena ku ya bedon iwa don fana foti o de ko don kala ba ni min fara donna o de ba do ko o fawqa kulli zi ilmin alim o de ba do ko mo ba ala safi ya fam do de ne minun negen ko ya don ka diplôme di ma don enyena ko ay kayit lala ma titla Qur'an donna ko wi negen de ulere mi gi nege wulu matla Qur'an don tiba Qur'an don e Qur'an ala ka kuma gandi ati don ibiga fo me tari tala ka tote to tayi do fawqa kulli zi ilmin alim ala ne e ga joro kera ne ma yoro min fam doron wala ma e ga fam ya dana yoro min doron e bisinga to bela jele lagosi wote hikima baraye ya fam nindo wala kada hammat bi abad dalqa hamina li yusufi o goni kera kuma banai habata be ale jima were ne yini wa amma biha lawla rabu rana rabbi yusuf hamina ni dalqa na kuma amaka daluye wa na kuma amaka daluye akuse anni ka kenu banatala demsene do ya fam ni kuna sabu da kuma hamina wala kuma ngorode nam في رواية أنه انقرض سقف البيت
naam فرأى يعقوب آدا على أصبعه voilà في وجه donc ay kashfu ala be kashfu ke aka waliju ye ka ko ka kiraya urenye bari nyeme na nyola le nyimanga ga ko na nyimanga na nyimai abe kaba ko minunye ani bunya minu mikai ulu be ay fo mako irhasat o irhasat fana karama de aw o chaman kira ala kira yere sallallahu alaihi wasallam yani aka kirai yani wahi kana amma akunde kira hukumu kono o watula akunde hukumu kono oye ala ka waliyami ni ala ya dama bon ni yoro na abi nyami do fana bolo wafo ko do bolo ko waliyu ka fasa ni kirai masite kumano ay masite kumano mina nyefobe wafo ko waliyu ka fasa ni kirai okoro mi tigengele mbaka kafo ala ka kiraw de ka fasa ni danfe be la jene kiraw be ulu ka fasa ni danfe be la jene ala itlaq ni kiraw boray nabi mo mina ya fam ni nabi mo boray o kona mo to bi soro kana ye wali ye ni yo o bi soro kana wa be la jelen be ne men de kan bon min do doron inye bala mo fana kirai ibasuru o ye waliyu de kiraw be ala ka waliyu de kiraw be bon ni kiraw be kira ala ka waliyu ye o kuma na kira ka waliyuya kira min ye kira ye o ka waliyuya o de ka fisa n'a ka kira ye wa ibe ka kira de ka fisa n'a ka waliyuya ye bi nisbati ilayhi wala kuma min bi o yɔrɔ de la quoi ni yani ala ka ci ala kira fe de fɔlɔ ala ya sugandi de fɔlɔ waliyuya kɔrɔ de sugandili ɲɛ yani ala ka ci ka kɛ kira ye a y'a kɛ waliyu de ye fɔlɔ mana kira ka waliyuya point ani waliyu gansan point kan ka waliyuya point fɛn kelenw tɛ wala kuma in ni i bɛ nin don a la i b'a détail de bi nisbati ila rasuli ale ka waliyuya a n'a ka kira jumɛn ka fisa wala kuma in bɛ discuter o yɔrɔ de la n'o tɛ n tɛ maa si sɔrɔ min b'a fɔ ko waliyu ka fisa ni kira ye n'i y'o fɔ dɔrɔn i ye kuma kɔnɔ juguya fo de a tɛ fɔ ten nɔ bɛɛ bɛn n'a kan ko kiraw kira ala kira yɛrɛ tɛ dɛ muhammadu rasulullah o tɛ dɛ kira to bɛɛ lajɛlen ka fisa ni waliyu ye kira yɛrɛ fana tɛ dɛ nabi ɲuman gansan minnu ma kiraya martaba sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen fana ka fisa ni waliyu ye min tɛ kira ye voilà naam bisimilayi dɔw ye an y'o fɔ dɔw y'a kɛ ko hama bi hadifan dɔw y'a kɛ ko hama bi hadarban o n'a ɲɔgɔn o bɛɛ ye kuma caman de an ni sinana cogo min dɔrɔn an k'a fɔ ten dɔrɔn laɲini bɛ faamu o kɔnɔna na naam kadhalika o dalu in jira cogo la a yalasa an na kojugu yɛlɛma nasirfa suwa yalasa an na jɛnɛya hami ni janfaw an na janfa yɛlɛma ka bɔ yusufu ma ani jɛnɛya yusufu kun tɛ ka boli ninnu kɔ dɛ ne ye kuranɛ ka kitabu jateminɛ i bɛ faamuyaba dɔ sɔrɔ a la yusufu kun tɛ ka taama janfa kɔ a kun ma boli jɛnɛya kɔ jɛnɛya ni janfa olu de kun bolila yusufu kɔ o de kosɔn ala ko yalasa an na olu min bɛ ka boli a nɔfɛ an na olu kun yɛlɛma ka bɔ a ma donc nin b'an ka aya facɛri fana sabati an bolo kɔ ala yusuf mahamina yusuf k'a fɔ yusuf hamina n'a ye yusuf kɛ dalu ye ala ka dalu ye o y'a bali yɛrɛ ka hami nam innahu i ka don yusuf in walfasha o ye jɛnɛ ye su'a o ye janfa ye ka makɛ janfa a kɔfɛ fasha o ye jɛnɛ ye innahu yusufu ale bɛ wele an ka jɔnw dɔ de ye jɔn minnu sugandilen do kalasilen do différence dɔ bɛ yan nɔ a ye somi a ye quoi ale mukhlisina mukhlisu ani mukhlasu o tɛ kelen ye dɛ mukhlisu kalamu sigiri dɔ kɔrɔ ani mukhlasu
kalam sigri foni fengelonde aw mukhlisu oye ala jonyuma ala batula mukhlasu oye waliyu voilà parce que ni ko mukhlisu oye min nyaaka batu ya khalasi ala ye abi batu minge abaka ala kelem pewe de flanan fara ala ka umana abaka ko belaje ni sial ka dalama oye mukhlisu ko bara joyin fanfe ngana gara mukhlasu ala yere min ngoloma wala mukhlasu isma fulu de quoi ala yere de ale woloma ka le sugandi jonto ni nyogonche garewu nana yoga yala ko anga son anga fendama ni fendo o garewu ma garewu nyere tama de barake anyu mangi ay fesoro ngane ga warta ka yala ka garewu mi nyine dum ka dada ma kaso di de sugandi kaso wala ala ga jombe ala bolo chugala walillahi limathalu ala jondo be no ala be aywa ulube fenyi na ala fi ala ba duma nga jondo be ala de wolu nyini ka fendu wa mukhlasi odi nam sabali baba ye nyogonda dalabama dalaba re anya fawi ko dannu ku kunga chak wa ghallaqat labwaba dakelen guntiw me yanno ale ajira ko ye nyogonda ka to dama dakira kelen ay folo ni flana ni sabana yusuf ye fereke ko lu be daire daminun kona dindai ayu bela jelen daile zalika ma ku yusuf la wasila kame yoromi na le fini biri fe bolinguna yusuf go ko ni ye jirikurunde ati yelige ati menige madu mene bolo obi yelige obi menige ne fini biri ta kungolo la o kana iye ko jugula ne be mun biri ta kungolo la mun ne menne bolo ko o bali akana yi yusuf bo ko na doron ay boli choko yi ay abolla ay kile purtika boli ka kile daile kana se flana ma kana se sabana fana se wolo blan ko mena do ko dag mi wolo blan nam okumana usele dalabana zalika na ku yusuf la akura la yoromi asiro yusuf benyefe alebe kofe asinanga bolfa akaduluke kana ka dulugin sama wa qaddat qamisahu zalika yusuf kaduluki fara kamini goyam fana dulugin farala de nga kanna dulugi de farala mangutu dulugi kalatula mangutu ka dulugi kalatula kanna dulugi farala kuma la sunana libas taqwa zalika khair اللباس العادي ودي فرلا قال لباس تقوى وما فرد وديكو لم يضر يوسف عن قدت قميص دنياه بار ان صح عليه قميص التقوى دي قال ان سرات دلوكي نانا اما سو اكولانغولوما اما دو الاتني ماكولا نو دلوكي نيمان توري كانا ايغا كانا دلوكي ما فرا دي فينجا نام على سيدها ayasron fusineri wudo fusineri nya kuntara akabara ke rola igo ko ta watu nuga watu donendo do la we yele bara la witeri watu be jigi awakana la fin bara wala kana telefon dona midi watu la lingi digarra nkera wakati fulani nyokonche ngale re kun nana chidore la akunyi nana fendo ko nano dita ci balalen da ya to alisa gida kana no to yan tidan gunda ale kana wati wa malen na nisa alina nasru daw be solendo mo ta kina dala ajura kamana gona ale kile ne medala yi nunun fla be sokonna na na se mangana na me ana manga medala jura kulaji kadai laji dai la romi dorogi farala ga dorogi faralen gondi ser alema nam ya sayyida uflaye zaliga furge soro
لدى الباب dayɔrɔ la قالت u wɔsilen o tuma na yala a tun bɛ ka ka jɔnden bɔgɔ jɔnden banna baara dɔ de ma ayi ko min dɔn a ɲɛfɔ man di nka a na fɔ jako la قالت Zaliqa ko ما جزاء من yala mun ye mɔgɔ ka sara ye أراد سوءا n'o ye kojugu ŋaniya بأهلك a ye kojugu laɲini ni muso ye إلا n'o ye ka hami ni jɛnɛ ye n'a ye illa an yusjana fo k'a don kaso la عذاب fagali o ɲɔgɔnna o ye fagali de ye ale siranna fagali ko kuma kana fɔ a yɛrɛ jaabu di ka ɲininkali kɛ ka tila ka jaabu di ko fo k'a don kaso de la أو عذاب wala ni toro أليم n'o ka gɛlɛ قال o do ka gosi kɔni fagali kɔni o t'a la dɛ bata a ka d'a ye kojugu hali k'a fɔ ko a banna a ma tan nɔ a ka d'a ye qaala Yusuf ko ni muso in kuma kuma Yusuf kun tɛ kuma nka komi muso in fɔlɔ de kumana a ye Yusuf wajibiya a fana ka kuma nka a tɛ ka kuma ka muso in sen don de ayi k'aw muso ko ale ye nin kɛ ayi a tɛ ka kuma ka muso sen don k'a fɔ ko muso ye jogojugu kɛ a tɛ ka kuma k'o fɔ a ka laɲini ye de dɔrɔn ale ɲɛ man ɲi n'o y'ale ma kɛ ɲe o y'ale bila minan min kɔnɔ a bɛna jira a la de ko ale ma bɔ o minan kɔnɔ parce que ale a ko dɔn min ko a sigiyɔrɔ bonya vraiment o kuma in ma diya Yusuf la ka mina fɔ dɔn Yusuf fana ye hɔrɔn de n'i ye hɔrɔn bonya a b'a dɔn ye Yusuf ye bonya in de dɔn a ye hali ni Ala ko kun tɛ Yusuf kun tɛ se muso in ma awɔ k'a fɔ hali ni Ala ko kun tɛ a ka hɔrɔnya ni Ala ye daluya minnu jira la adamadenya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na o b'a to a tɛ se a ma o de kosɔn a bɛ k'a yɛrɛ bayira ko hiya Yusuf ko muso in راودتني ale de ye ne ɲini ɲɔgɔn ya عن نفسي ka bɔ n yɛrɛ kun ma فشهد شاهد ka ko kuma de tun b'ale da la tiɲɛ yɛrɛ la ne ma an ma kɛ de komi a yɛrɛ y'a f'i ye cogo min hami a ye a fɔ ko kojugu mais a m'a fɔ ko an ye ko kɛ dɛ an ma foyi kɛ nka an kɔni ma bɛn a la de ne ma sɔn muso ko ko nkalon don ko ale de ye ne ɲini ale de ye ne ɲini ayiwa y'a sɔrɔ jɛ kun ye mɔgɔ saba jɛ de ye o mɔgɔ saba de tun bɛ kɛnɛ kan yan nɔ ayiwa nka dɔ tun bɛ ko kɔfɛ o ɲɛ t'u la de a bɛ se ka kɛ kun ye denmisɛn ye a bɛ se ka kɛ a mana kɛ cogo cogo kɔni o kɔni ɲɛ kun tɛ cɛ yɛrɛ la doloki yɛrɛ la yala doloki farala cogo min nka muso in bɛna kɛ den de y'o ye muso in ka mɔgɔ de y'o ye a ye sariya di muso contre la ka sariya di Yusuf bɛrɛ la bon n'i ye sariya di n'i m'a di i ka maasurun ni dongo la i ka maasurun ka kanu na sariya in bɛ minɛ contre la nka mɔgɔ ka maasurun a ka sariya ti minɛ n'a ye a di i ka kanu na de naam wala kuma fila bɛ nka denmisɛn dɔw ko denmisɛn fitinin kun don k'a tun bɛ bamunan kun don dɔw ko a tun bɛ baarakɛla den yɛrɛ walima muso in ka mɔgɔ den yɛrɛ don a nana bɔ a ye de u kun nana bɔ a ye ale kun t'o fana kalama ye quoi o den fitinin kun bɛ sin de la dɔw ka fɔ cogo la a sina ka sin bila ka kan to a y'a ko kun y'a ka kuma ko fɔlɔ yɛrɛ de ye naam seere b'a seereyara kabini muso in dun kɛw la ni Yusuf ka doloki kɛra n'o y'a fara kabini ɲɛyan fan fɛ Zaliqa ye tiɲɛ fɔ Yusufu ale bɛ wuli nkalontigɛlaw dɔ ye nka n'a ka doloki kɛra n'o y'a fara kabini kɔyan fan fɛ Zaliqa ye nkalon tigɛ Yusufu ale bɛ wuli tiɲɛfɛlaw dɔ ye a ma fɔ Yusuf ta ye tiɲɛ a b'a fɔ nkalon don a y'a dɔn ni fɛn dɔ de o ye doloki farali ye ko n'a y'a sɔrɔ doloki farala ɲɛfɛ de ko cɛ yɛrɛ la ko Yusufu ko a ma tiɲɛ fɔ bari ale tun b'a fɛ ka bin muso kan muso y'a yɛrɛ de fa doloki farala ɲɛfɛ nka ne Yusufu ko muso bolila ale ko de n'a y'a sɔrɔ doloki farala ko yan fan de fɛ muso bolila ko kuma bɛ sa sagi parce que problème taara ye ale kɔfɛ de o ni siran kɛra ni y'a ye fɛn wurusu cira
ko ale de ne tan est ce que ta ɲɛfɔ i b'a ɲɛfɔ de ale bɛ tan cogo di ale bɛ ka taa e bɛ ka na ale ka fɛn de cira e ka faro de cira jɔn ni jɔn tan e de y'ale tan de voilà min bɛ kɔfɛ o de ye ɲɛfɛmɔgɔ tan quoi donc o kuma in de sabatilen don nka Zaliha ale de tun bɛ ka boli Yusufu kɔ a y'a ka doloki minɛ a kɔfɛ de ka doloki fara naam a tun ma min ni kɛtɛfiru ye Yusufu ka doloki ye